Bɛ jumadonna, juillet kalo tile 16. An balimaw, aw bisimila Mali Actu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaru min b'an bolo ka da tulo kan, o de ye arabadon, juillet kalo tile 14, Burɛmukaw, olu kɔni ni Mali finitigiw kɔni sigila ka kuma walasa cogoya min na lakanako kɔni bɛ se ka sabati. Kibaruya min sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ Burɛmu préfet ka danga, ale ni Mali finitigiw, ale ni fasoden jɛkulu minnu bɛ yen nɔ, ale ni Burɛmu dugu ɲɛmaaw yɛrɛ fɛnɛ, olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka hakilina falen falen kɔni kɛ walasa lakana kɔni bɛ se ka sabati Gawo, Burɛmu, ale ni Banba, olu ni ɲɔgɔn cɛla la. O kɔni hakilina falen falen ninnu kɔni senfɛ, u kɔni bɛnna kan ka fɔ ko yɛrɛlakana jɛkulu minnu kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na, ko olu kɔni ni Mali finitigiw kɔni bɛna u tɛgɛ kɔni di ɲɔgɔn ma ni ka to ka yala yalaw kɔni kɛ dugu kɔnɔna la, walasa cogoya min na caman kɔni bɛ se ka bɔ lakanabaliya la. Ko wa fɛnɛ, ko dugudenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛna Mali finitigiw kɔni dɛmɛ kosɛbɛ fɛnɛ lakana sabatili la. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye tarata don, juillet kalo tile 13, cɛkɔrɔba dɔ kɔni bɔnɛla a ni na bingalikɛla dɔw fɛ Kati. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko nin cɛkɔrɔba in, bagan marala kɔni kun don, ko maa jugu dɔw kɔni de filɛ ka bingalikɛwale ta ka ɲɛsin cɛ in kɔni ma ni k'a faga k'a kantigɛ. Nin cɛkɔrɔba in, ale kɔni su taara ye fana fiyɛkɔrɔ, ale ni Kati darali ni ɲɔgɔn cɛla la, Kanbila komini kɔnɔna la. Bɔ kɔni kɛra nin cɛkɔrɔba in kɔni su kan wagati min na fosse dingɛ dɔ kɔnɔ, dugudenw olu kɔni ye wele bila gendarme ma, ale ni polisiw, ni olu kɔni nana ka na u ɲɛ da yɔrɔ cogoya kan walasa cogoya min na u bɛ se ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni daminɛ. Nka an bɛ wagati min na i ko sisan, a ma se ka dɔn maa kelen min kɔni ye nin cɛkɔrɔba in kɔni bɔnɛ a nɛ na. Nka kibaruya wɛrɛ mana bɔ o kɔfɛ, an b'o da o tulo kan. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye arabadon, juillet kalo tile 14, bingalikɛwale fila kɔni kɛra Gawo dugu kɔnɔna la. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko Gawo dugu kɔnɔna la, ko bingalikɛla dɔw, olu kɔni taara cɛ dɔ kɔni ni nin kɔni ka baara kɔni tun ye essence feere ye, ko a n'a den fila kɔni ne tun bɛ u ka baara la. U kɔni taara bingalikɛwale ta ka ɲɛsin ninnu ma ni ka taga ni cɛ in kɔni ka miliyɔn 2 ye. O sonyali baara ninnu kɔni senfɛ, ko bali kɔni ye cɛ kɔni den kelen sɔrɔ ni u taara ni o ye kɛnɛyaso la. O don kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔ, bingalikɛwale dɔ kɔni fɛnɛ taara ka ɲɛsin feerelikɛla dɔ kɔni ma a ka bitigi kɔnɔna la Sosokoyira. O bingalikɛwale in kɔni senfɛ, marifakisɛ kɔni ye nin bitigitigi yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔ. O bingalikɛla ninnu kɔni bolitɔ la, dugulamɔgɔw olu kɔni ye maa kelen minɛ nin bingalikɛla ninnu kɔni na ni ka o siri ka jɔ fo ka finitigiw na wagati min na. Sonyɛlikɛla tɔ kelen dɔ, o kɔni bolila. Kibaruya wɛrɛ mana bɔ o kɔfɛ, an b'o da o tulo kan. Kunnafoni kuncɛ la, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye kunu alamisa don, juillet kalo tile 15, maa jugu dɔw kɔni filɛ ka mugujugu kɔni fili ka don Menaka, o kanba kɔnɔna la. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ Menaka, ale kanba kɔnɔna la, ni a yɛrɛ la k'a fɔ ko MINUSMA mɔgɔw bɛ nin yɔrɔ kofalen na yen nɔ, Mali finitigiw bɛ, ale ni Barkhane mɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ. Nin kan in kɔnɔna la, maa jugu dɔw kɔni de filɛ ka mugujugu kɔni fili ka don nin kan in kɔnɔna la fo siɲɛ naani. Nka a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin kɔni senfɛ, ko maa si kɔni ma bana, ko wa fɛnɛ, ko hali bolominan tiɲɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma kɛ. Nka an bɛ wagati min na i ko sisan, maa minnu kɔni ye nin bingalikɛwale in kɔni kɛ, o ma se ka dɔn. Nka kibaruya wɛrɛ mana bɔ o kɔfɛ, an b'o da aw tulo kan. An balimaw, ni ne tun ye aw ka bi don kibaru ye ka da aw tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.